2 millions mardi tɛmɛnen 900 000 minɛnen mercredi tɛmɛnen u ka trésorier bila ka na ka taa Korogo an ka commission na yen nɔ o taara 2 millions minɛ o 2 millions minɛna Mustafa Koromaga Mustafa Koromaga taara 2 millions minɛ donc o kɔrɔ ko an ka 6 millions kɔfɛ mun dira yan nɔ 2 millions 900 000 dira yen nɔ parce que ko gɛlɛya kun b'u kan n y'a fɔ cogo min na maliyɛnw ni n ko maliyɛnw vraiment maliyɛnw bɛɛ de don bɛɛ y'i seko de kɛ ka wariw fara ɲɔgɔn kan walasa mobilisation ka se ka kɛ ka taa an ka supporterw supporter an ka aigle supporter Côte d'Ivoire CAN na donc ɲɔgɔn ye fɔlɔ mun kɛra ne ni aw a ɲɔgɔn ye la dépense dɔw kun kɛra maintenant ni ɲɔgɔn ye filanan la dépense wɛrɛw kɛra o dépensew la wari mun tora kɔfɛ o ye 66 350 508 francs 66 350 508 francs comment an ka kuma ninnu an bɛ to k'a fɔ siɲɛ 3 66 350 508 francs o de bɛ compte kɔnɔ bi donc o kɔrɔ ko wari bɛ yen hali bi mais a wari tɛ k'a fɔ ko a wari bɛ yen k'an k'a bɛɛ tiɲɛ bi dɛ o tɛ dɛ a wari bɛ yen parce que an ye wari jateminɛ k'a fɔ an kan ka se ka nin wari utiliser fo an ka final la parce que an tatɔ don final de la n'Ala sɔnna a tɔ yɛrɛ mun bɛ to ni coupe bɛ na an bɛ na an ka mobilisation kɛ walasa an ka se ka taa an ka coupe kunbɛn an ko coupe ta ka taa di an ka ɲɛmɔgɔw ma k'a yira maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma o fête ba hakili la an bɛna ɲini président fɛ o don an k'o don chômer an ka se ka taa an ka coupe nɔfɛ n'Ala sɔnna donc o de ye téléthon sira ye filanan o ye prime ko ye an kun ye layidu dɔ ta k'a fɔ ko a kun ka di anw ye a kana kɛ compétition tɔw tɛmɛnen ta ɲɔgɔnna ye k'a fɔ ko ni gagneli kɛra fo équipe ka segin ka na ou bien fo dɔ de ka bila ka taa compétition yɔrɔ la k'a fɔ k'a bɛ taa ni warimugu ye k'a di mɔgɔw ma an ko joueurs ma n k'u joueurs bɛɛ la kelen kelen bɛɛ ka compte bancaire dayɛlɛ donc joueurs alhamdulilayi ni fédération mɔgɔw u sera k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u bɛɛ kelen kelen compte bancaire dayɛlɛ donc bi na compte dayɛlɛlen don u tɔgɔw bɛɛ kelen kelen na BNDA la donc o ye an ka baara nɔgɔya kosɛbɛ parce que président de la transition kun ye instruction dɔ di k'a fɔ k'an k'an jija ko prime ko problème kana kɛ donc ce qui fait que ni match banna an bɛ fonds ani ministre de l'économie o bɛ mise à disposition kɛ u ka fonds bɛ virer u ka compte la immédiatement donc match laban mun joué la o ye Mali Burkina ye Mali Burkina match la Mali gagné positionnement kɛra prime bɛɛ sara la donc bi na an ka joueurs bɛɛ ka prime sara la staff technique fɛnɛ ka wari sara la ayiwa mun b'a baara yɛrɛ nɔgɔya an bolo comme virement do virement na a bɛɛ bɛ sɛbɛn relevé bancaire la donc relevé bancaire la wari mun cira bɛɛ ka compte la o dɔnnen do o b'an ka baara nɔgɔya donc bi o information fɛnɛ bɛ yan nɔ an bɛ fɛ ko kunnafoni di prime ko sira fɛ k'a fɔ ko hali bi alhamdulilayi prime kɔni juru tɛ État la prime bɛɛ sara la bon an bɛna an da don supporterw ta la dɔɔni hakililajigi fɔlɔ o ye supporterw catégorie 2 de bɛ yen supporterw département yɛrɛ ye minnu mobiliser o ni supporterw minnu ye supporter professionnels ye dɔɔni o ye UNASAM mɔgɔ ye supporter fɔlɔ minnu mobilisera département fɛ an k'u ma u kan k'u tɔgɔw sɛbɛn réseaux sociaux en ligne de la donc u bɛɛ kelen kelen u y'u tɔgɔ sɛbɛn k'u ka contacts sɛbɛn a la k'u ka adresse kɛ compte en ligne maintenant fɛn fɛn i tɔgɔ sɛbɛn décharge dɔ bɛ kɛ en ligne k'a fɔ est-ce que e sɔnna nin condition ma n'i sɔnn'o ma page bɛ dayɛlɛ i b'i tɔgɔ sɛbɛn donc o condition na a fɔra de ko ni fɛn fɛn bɛ taa supporteria la i kan ka sɔn ko n'i taara supporteria la État bɛ taa n'i ye donc État b'i transporter
ni sera état bi héberger mais i ka restauration yɛrɛ bi i kan. L'hébergement ne faisait pas partie. Bon, j'allais mettre l'hébergement de toutes les façons. Donc, hébergement, bon, à connaître ma quoi en ligne, quoi, hébergement, là. Mais je pense que n'era qu'un hébergement comme ça, j'avais donné l'aval pour ça. Donc, hébergement, ni transport, ou là, ni tara, il y a diminution au RBK. Donc, en cela, il y a que les demandes ni temena. Donc, il y a deux ko a kaka gele oluma, tiens la kouka restauration ta. Où est la charge là? Bon, donc, les décisions, il y a une commission. Moi, c'est vrai qu'il y a des conditions, mais il y a une restauration bête. Donc, il y a des dracailles, il y a des clés, il y a des chourafana, il y a des tara, il y a des clés, nous terminer. Il faut deux mois ou boire, il faut que vous ayez Bamako yanno. Mais Bengan de Kunkerala, il faut que vous ayez flat de béton. Mati sabada mu meke San Pedro comme uti nata San Pedro mati flam betan ou ka segi Bamako. Bon, finalement mati flam tane ou ira ko akun kado lui ko alnutita San Pedro ou luka se ka toy ou ka se ka mati sui korogo. Donc benga koroye no bon mo kon war mobilisera au kama ngo angu toy ou ka se ko tanke ni San Pedro no ou boraka ni San Pedro mati bana nu nana amina décision wara munu ta ambo la ñoo fait. Donc au fait San Pedro mati tana ou segira kana mais wati fene ya soro malheureusement tension comme ka les réseaux sociaux quand anga supporter ou Côte d'Ivoire ivoirien ni malien tension yele la doni donc en ere angongo a ngoni tension yele la ta anga jatemineke mo parce que ande tarani supporter ou yenno ande ou mobiliser ka tanu ye keneka. Bon, nantara kuto keneka ko problème sécuritaire B ala kan kishi ni fendo kera département des responsables là parce que ande taranui ande ubo ka demala ka foku kata supporter lila donc anye jatemne mungu la ngongo bo ngo comme ni match tension bitan amba nyunu fait ni match drone o ka segi kana Bamako ni match tana ame situation jatemne. Après aminu lata mais yanu kata korogo parce que match tinata korogo abinata Abidjan ambu blakata Abidjan donc angu beno o kumaka ko amina kete mais en ere bora mun kalama do ye bora réseaux sociaux là ka foko lu konti fe kata bon tiena vidéo yeli ma jane ko sobe parce que ne bulo femme bi se ka glani kumay nous ki weleli ke ka fo bon monsieur le ministre tout nega téléphone d'aile no be bebine wuli be ka appelta donc comme c'est ka wuli li ka fo bo angoni hakilna la i comme c'est ka en demain amba keta ola na i kuma fo o comme c'est ka be bon angu mango situation be tuko menaçant sécurité ko dedu bon ni sécurité ko ke atikani musala kay fika keni hakilina e mais fika décision do feneta modla ko do be akadiye me ka hereta la donc angon bulu ni match inti fouike parce que match wara fene be demi-finale be troisième place deuxième place ni première place ou bébé donc match ka cha albi donc anga jatemne ke akana ko fe amba ulata Abidjan amba barato la seyno donc do ya famia donc bisu munun tara olu segina kana mais mo dama ni kon tura yenno alibi hotel la yenno bon angun ti fe tiena u ka yere soro kenema no ko nguga hotel sara pour kana to kenema mais anye kangarda we ngo 600 u ka décision u ka segi kana donc bisi laban dobe nani au groupe to e bi anya fo hotel tigi ngo à partir d'aujourd'hui mu e billet ngo munu be no angu mangu ka segi u mancha kosobe bisi bu ka disposition na u ka segi Bamako anga seka match jatemine ko fe nanga nga mesure wara mununta ambo luta donc anye supporter ou fene informer munu tora yenno ko information duma mais hakila jigi ke boake malien chaman ba de be boake do le ba ko boake mali doye donc supporter décété yenno supporter chaman ba de be boake al nama mo kelem blakata supporter ou be boake munu mina nga eglu supporter donc o te problème yi olu supporteru yere neni do kuma na téléphone na yere
olu yɛrɛ y'a fɔ an ye ko kun disposer len don prêt don hali bi ka taa an ka supporter la yen nɔ donc supporter ko t'an na yen nɔ mais ninnu ta olu bɛ cadre hukumu dɔ de kɔnɔna la olu bɛ an ka cadre kɔnɔna la an tɛ fɛ ka risque de ta kosɛbɛ donc an ka supporter tɔw ma n ko vraiment n k'u ka jateminɛ kɛ de faire attention parce que nin tension bɛ cogo min na a bɛ bɛɛ lasiran dɔɔni mais an bɛ ka message kɛ ɲɛ b'a la fɛnɛ autorité ivoirienne fɛnɛ y'a daminɛ kɔsa in na ka message kɛ d'apaisement an yɛrɛ ka artistes hali média parce que n bɛ to ka aw yɛrɛ ka média caman bɛ yen bɛɛ bɛ ka message bila k'a fɔ ko match de don bɛɛ k'a kɛ ni hakili ye tiɲɛni kana bɔ a la je pense que message de sensibilisation caman kɛra an yɛrɛ département na an ye communiqué caman ba ne bɛ n ka communiqué 4 de la sisan a communiqué bɛ tila hali surɔ communiqué dɔ kalanna ORTM na tuguni a ko la donc bɛɛ bɛ k'i seko kɛ walasa tension ka jigin mais o t'a bali n'an bɛ se ka précaution minnu ta an k'olu précaution ta maintenant o y'an ka supporter parti fɔlɔ ye an yɛrɛ ye minnu mobiliser filanan o ye UNASAM supporterw ye olu ye animateurs ye an bɛ se k'a fɔ olu ye professionnel de l'animation de supporteria la u b'a la a mɛnna donc hakilila jigila hakilila n y'a fɔ conférence tɛmɛnen la ko an ye dɛmɛ dɔ las'u ma mun ye 6 millions ye an ye 6 millions de d'u ma yan'u ka Mali u ka bɔ Mali la parce que olu yɛrɛ de ko k'u bɛ se k'u yɛrɛ ta ko parce que partenaire wɛrɛw b'u bolo donc partenaire wɛrɛw minnu b'u bolo o ni département min na wari mun d'u ma u b'olu bɔ u ka se k'u yɛrɛ ta donc an ye 6 millions di u ma yan'u ka bɔ yan nɔ mais waati dɔ sera u ye an wele k'a fɔ an ye ko gɛlɛya dɔ b'u kan ko n'an bɛ se k'u dɛmɛ o ma mɛn o ye tile damadamani dɔrɔn ye donc ne ye commission présidente wele ka message bila n ye n ko n ko bon n k'u ko gɛlɛya b'u kan n ko u ko ko 300 000 u b'o de dépense kɛ don o don n ko k'u ko ka tile 3 d'u ma n ko donc n ko ye 900 000 ye n ko k'o labɛn k'o d'u ma donc o ye 900 000 francs labɛn u ka président yɛrɛ mun tɔgɔ UNASAM président ko Jabate taara 900 000 francs minɛ madame Aoula mun ye commission présidente ye ale bɛ Korogo o 900 000 francs dira a ma a taara n'o ye kɔfɛ a nana fɔ an ye ko 900 000 k'u ka dɔgɔn ko ka dɔ fara a kan donc n ye message ci madame Aw ma n ko bon n ko a ko bɛ cogo min na n ko u ka 2 millions fara a kan n ko au total n b'a lajɛ n'an bɛ se ka 5 millions d'u ma n ko mais an b'a tila 2 millions 900 minnu bɛ na d'u ma sisan en réalité 3 millions de kun fɔra mais comme 900 000 kun dira ka ban donc finalement an y'a redit 2 millions na donc 2 millions 900 minnu bɛ na d'u ma o 2 millions 900 an b'o garder fo quart de finale la donc ni demi finale daminɛna 2 millions wɛrɛ bɛ d'u ma walasa u ka se ka demi finale ni finale kɛ ne ni Cheikh Nadema yɛrɛ de y'o kuma kɛ téléphone na donc 2 millions yi mardi tɛmɛnen 900 000 minɛnen mercredi tɛmɛnen u ka trésorier u y'u ka trésorier bila ka na ka taa Korogo an ka commission na yen nɔ o taara 2 millions minɛ o 2 millions minɛna Mustafa Koromaga Mustafa Koromaga taara 2 millions minɛ donc o kɔrɔ ko an ka 6 millions kɔfɛ mun dira yan nɔ 2 millions 900 000 dira yen nɔ parce que ko gɛlɛya kun b'u kan donc o kɔfɛ an kɛlen ka vidéo ye vidéo in kɔni y'a tiɲɛ la vidéo in ma diya n ye hali dɔɔni parce que vidéo in n'i y'a jateminɛ olu ma kuma u yɛrɛ tɔgɔ la u kumana Mali de tɔgɔ la kuma caman ne b'a fɔ équipe ye n'u bɛ bɔ n ko n'an ye drapeau d'u ma n ko kun de b'a la ne yɛrɛ de bɛ na n bɛ drapeau d'u ma parce que n'u bɔra n k'an bɛ discipline bɛɛ de la dɛ n'u bɔra u k'a dɔn k'u tɛ ka bɔ n'u tɔgɔ de ye u bɛ ka bɔ ni Mali yɛrɛ de ye donc ni aw bɔra nin cadre la tan ko aw taara ka an ka aigle supporter ka tila ka taa vidéo kɛ k'a fɔ ko foyi ma di aw ma ko aw filɛ nin ye kɛnɛ ma so t'aw bolo dumuni t'aw bolo fɛn t'aw bolo ko 6 millions mun dira k'o banna ka sɔrɔ aw yɛrɛ de kɛ ko partenaire wɛrɛw b'aw bolo mun ye wari d'aw ma an yɛrɛ b'a dɔn partenaire minnu fana ye wari di aw ma partenaire minnu bɛ yen olu ye wari o kelen kelen dɔw ye wari di minnu ka ca ni anw ka 6 millions ye ni aw nana k'a fɔ ko foyi ti aw bolo k'o vidéo kɛ k'o ci
ka sɔrɔ an tilala ka 2 900 000 fana ci k'a fara an ka 6 millions kan. Bon tiɲɛna o kuma in ma diya n ye parce que a ye Mali de tɔgɔ tiɲɛ. U ma taa u ma kuma tɔgɔ la, u kumana Mali de tɔgɔ la. Ni nin kuma vidéo in ye circuit bɛɛ ka a ye diɲɛ bɛɛ tour kɛ. Bɛɛ bɛ ka vidéo in lajɛ u bɛ an ɲininka ko nin bɛ cogo di, ko ninnu ye Mali yɛrɛ de tɔgɔ tiɲɛ. An bɛ kɛnɛ mun kan an kan ka an bolo fara ɲɔgɔn kan de ka dɛmɛ kɛ walasa an ka aigle ka se ka mentalité ɲuman de sɔrɔ. An ka match mun natɔla don an k'o match gagner ka ɲɛ. Mais n'aw taara nin fɛn kɛ olu yɛrɛ ka mentalité bɛna kɛ cogo jumɛn? Donc ne b'a ɲini u fɛ u k'u concentrer an ka aigle k'u concentrer u ka match la. Parce que nin baara mun kɛra nin tɛ baara ɲuman ye. Bon baara filanan n'a bɔra jamana yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛni na kuma minnu fɔra a kɔnɔ kuma tiɲɛ bɛɛ ma fɔ a kɔnɔ o fɛnɛ man ɲi. Ni kɔni kariyara k'i ka vidéo kɛ i jija a kuma bɛɛ ka kɛ tiɲɛ. Parce que a yɛrɛ ɲɛ b'a la réseaux sociaux la mɔgɔ caman y'u jaabi parce que fɛn wɛrɛw dir'u ma u bɛ k'u ɲininka ko ko o fɛn minnu dir'u ma ko o kow bɛ cogo jumɛn. Ne tɛna n da don o la comme ministère m'o di ne tɛna n da don o la mais en réalité mun dir'u ma o tun b'u bɔ kosɛbɛ parce que n'an y'u fara ɲɔgɔn kan an kɔni bɛ minnu dɔn ko information dira an ma parce que olu tɛ mun kalama. Ni wari mun dira olu ma minnu ye wari di olu ma olu fana b'a fɔ an ye an ye nin dɛmɛ lase ninnu ma o papier bɛ anw bolo ko n'a fɔra ko a ka dɛmɛ limitelen don 6 millions la fana an m'o yɔrɔnin faamuya. Donc bi tiɲɛ yɛrɛ la u ye baara mun kɛ baara ɲuman tɛ mais an bɛ se ka mun fɔ a baara in a vidéo in kɛlen tɛ se ka to tan parce que n'i taara jamana tɔgɔ tiɲɛ ka tila ka taa nkalon ta jamana la o kuma tɛ se ka to tan o kuma tɛ se ka to tan. An kɔni disposition fɛn fɛn bɛ yen nin match kɔfɛ pour le moment an kɔni concentré len don CAN de la mais baara tɛ se ka to tan dɛ nin baara tɛ se ka to tan. Baara fɛn fɛn kan ka kɛ nin kɔfɛ peut-être an na kunnafoni lase aw ma an na o sɔrɔ siɲɛ wɛrɛ mais an b'an jija an k'an ka CAN na bi ne b'o de ɲini aw fɛ bi communication fɛn fɛn bɛ yen an k'a ɲɛsin an ka aigle ma. Communication fɛn fɛn bɛ yen an k'an jija u ka nisɔndiya u ka balontan ɲuman kɛ an k'an concentrer o la mais nin baara mun kɛra tan nin tɛ to tan dɛ nin baara in tɛ se ka to tan parce que nin tɛ baara ɲɛnama yɛrɛ yɛrɛ de an ka jamana taara a tɔgɔ de tiɲɛna nin kɔfɛ vidéo bon an ka nin supporterw to yen point naaninan ye an ye décision dɔ ta an ka aigle ka restauration na CAF bɛ équipe fɛn fɛn qualifié don CAF b'u ka restauration sara bon an kɔni y'a décider an ka yɔrɔ la n ko an ka joueurs ka restauration n'an ka Segal yɛrɛ ka message in kalan ka ɲɛ n b'a fɔ nasarankan de la dɛ ko pour des commodités de régime alimentaire. Ayiwa bamanankan la n t'a dɔn commodité bɛ fɔ cogo min na dɛ an ka kɛ lafiya ye pour que joueurs n'u bɛ dumuni minnu kɛ a ka kɛ dumuni sabatilen an yɛrɛ ko k'an b'an ka restauration ta an ka compte la donc département de b'a sara donc kunu an ye courrier ci CAF ma k'a fɔ CAF ye k'olu k'u sen bɔ restauration na an yɛrɛ b'an restauration ta. Donc état ka engagement kun ye mun ye o ye collation ye donc o ye ka namasaw ni nemuru ni fɛnw de c'est bon an ko non an b'a bɛɛ ta Mali a b'a occuper a ka joueurs la fɛn fɛn ye dumuni ye an b'an ka dumuniw ta donc u ka tasaw u ka assiette o a bɛɛ de b'u bolo yen u yɛrɛ b'u ka dumuni dilan u yɛrɛ b'u ka dumuni kɛ yen donc an yɛrɛ de b'a dilan u bolo yen walasa hakili la an ka se ka to ni basi dilan parce que bɛɛ tɛ se a dilanni na o fana de y'a kun ye donc an y'o décision ta an y'o n bɛ fɛ k'o information d'aw ma peut-être n'a t'o information kalama comme a lettre taara kunun dɔrɔn de CAF la donc peut-être k'a bɛ sɔn ka lettre ye réseaux sociaux kan on ne sait jamais mais n'a y'a information au moins a bɛ se k'olu information sɔrɔ o la duurunan ye min ye
restauration aigle ka restauration kɔfɛ o ye an bɛ fɛ ka vraiment an bɛ to k'a kɛ mais c'est important. On va voir que la répétition est pédagogique. Un supporter ou un bas nous fait. Ballontan est fétide. Fétide d'eau. Ni soja ko de do. An bɛ taa k'an ka aigle supporter minnu bɛ Mali la yan. Ni matchw banna u k'u hakili to mɔgɔw ka fɛnw na. Parce que n'i ka sɔrɔfɛn b'i bolo ko mɔgɔ wɛrɛ nana ko ka tiɲɛni don a la o cɛ man ɲi. Donc an ka hakili to la. Am se k'an ka nisɔndiya yira hali bɛɛ de bɛ nisɔndiya koyi hakili ni Mali kɔni tora ka but don bɛɛ b'i pan ka wuli de donc bɛɛ bɛ nisɔndiya an bɛ se k'an ka nisɔndiya yira ka sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛni ye donc an ka hakili to o yɔrɔ la ka sɔrɔ a ma kɛ ni nɛni ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni agression ye a ma kɛ ni foyi wɛrɛ ye donc an ka hakili to olu yɔrɔw la o kɔni o bɛ fisaya kosɛbɛ an bɛ fɛ k'o hakilijigi fɔlɔ kɛ filanan ye min ye Mali ni Côte d'Ivoire bena jouer sini samedi. Mali population ni Côte d'Ivoire population avec population kelenw ye. Ante juga tani ɲɔgɔn cɛ foyi tani ɲɔgɔn cɛ. Donc an b'a ɲini supporteru an ka Mali côté la u ka jateminɛ kɛ ni fɛn fɛn fɔr'u ye yen nɔ ko de ye u ka réglementation ye u ka sariya minnu bɛ yen nɔ k'o sariyaw bato. Jamana wɛrɛ de do Mali tɛ u ko jamana sariya bato filanan ye min ye an b'a ɲini supporter minnu bɛ Côte d'Ivoire ivoiriens u k'u hakili to supporter maliens la ni fɛn fɛn bɛ yen u k'u hakili to a la tiɲɛni kana don u kun an bɛɛ ka kɛ kelen baara ka kɛ bɛɛ k'i ka équipe supporter a ka kɛ nisɔndiya kɔnɔna la wa an ka supporteru minnu bɛ yen nɔ k'u kan ka segin ka na u ka segin hɛrɛ la u ka jamana kɔnɔna la olu yɛrɛ minnu bɛ yen u ka to hɛrɛ la u ka jamana kɔnɔna la équipe bɛɛ la ɲuman an b'a ɲini que le meilleur gagne hali ni maire ye aigle ye k'u hakili to o yɔrɔ la parce que an tatɔ don final la n'Ala sɔnna olu point 5 de tun bɛ ne bolo k'a fɔ aw ye donc ça va je suis ouvert pour les questions s'il y en a. Quelques questions? 5 questions. C'est un point de presse. C'est un point de presse.